ayiwa an balimaw ani ɲakuma bi kibaruya min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka maire kalafiliw olu bolodara an ka gouvernement ye conseil des ministres tɛmɛnen na u y'a boloda k'a fɔ ko an ka maire kalafili k'o bɛ kɛ le 20 novembre kalo tile 20 nata o élection hukumu kɔnɔna na k'o bɛ kɛ Mali fan bɛɛ o élection hukumu kɔnɔna na u ko ko campagne k'o bɛ dayɛlɛ novembre kalo tile 4 ka taa kuncɛ novembre kalo tile 18 Mali fan 14 bɛɛ kɔnɔ o maire kalafili kɔni bɛna kɛ kalafili ye min bɛna kɛ kalafili ye san 7 ani dɔɔnin ɲɔgɔnna kɔfɛ ka sɔrɔ kalafili wɛrɛ ma kɛ donc o maire kalafili bɛna kɛ kalafili ye min bɛ kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o kalafili kelen hukumu kɔnɔ député sigi min kɛra an fɛ kɔsa in na Barawuli ni Adama Gaye la IRD mɔgɔw ko ko o résultat ko olu kɔni o jaabi k'olu ma sɔn o jaabi ma ko ka d'a kan ko sonyɛni caman kɛra ko carte d'électeur dɔw tununna u ta yɔrɔ ma dɔn ko wari dira mɔgɔw ma k'u la voter ko o jaabi kɔni k'olu ma sɔn jaabi ma bi olu ma sɔn jaabi ma sini o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an balima dɔw bɛ yen nɔ maliyɛnw don minnu tun bɛ Algérie n'u ma se u balalen tun bɛ degun sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'olu bɛ taa mɔgɔ 500 ɲɔgɔnna la kunnasini ko mɔgɔ 434 ɲɔgɔnna nana olu la Bamakɔ yan nɔ olu nana karu la kari min ni gouvernement ye kari minnu bila ka t'u nɔfɛ u nana olu kunbɛra Sogonikɔ ekɔliso 2nan kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o mɔgɔ 400 mɔgɔ minnu nana o mɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɔni olu ye degun sugu bɛɛ ye u ɲɛla Algérie yeni nɔ u sɛgɛnna kosɛbɛ jusqu'à ce que olu yɛrɛ k'u y'a décider k'u bɛ na ka bɔ Algérie u sen na sabula u bɛ siyɔrɔ ɲuman t'u bolo yen nɔ u tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ ka dun u tɛ condition foyi la wa fɛn o fɛn kun b'u bolo n'u y'o sɔrɔ n'o ye fɛn nafamaw ye olu bɛɛ tununna u ye u minɛ la u ye u suyɛnna olu kɔni ko olu kɔni olu dusu kasilenba de sera yan kosɛbɛ ka sabula ko Mali faamaw minnu mago don olu la wa hali sini olu tɔw bɛ yen nɔ wa camanba de bɛ degun kɔnɔ ayiwa bi kibaruya fila min b'an bolo k'a fɔ aw ye o de